araba fevrier kalo kile shegin samba fla ani mogani sabah mali kuna fon jamar na jabo o mun mi on fle sangan awati mali kono fo ata se mali ko gonama anga boloro kono ka mali kuna fon penet ama o fo ninga o wale nyondo don te fo limina o bisigile ka bamana kuna fon mi makono wati se o bisimle kukura fondam la sabi jien selegena ni bolo fara tomba minka baranya shinendo haramadiyan josiro o la fasalima o ga mamin tumbe minisma o ka boloka no de gium gifa antondo andali ale koni gena jamana nyemo o lo fe nka yanu che ho commissaire droit des nations unies o lo koni ya ira ka fo ko che ngeni minkera jamana nyemo o fe ko amabe wa minisma yere fana ko mali jora danga dala ko abe mahibigu nga hali biko aba jija choko bela jirina wala sabara uluga ke damaken ko nala mauka hake o biseka lakana choko yamina Union africaine ale ministre minka bara nyanchine no banyu manke deme ko fakata se kenya ko o ma ale koni nana kununga o mara o konana anaka kulu u kon taraka jatemneke haramadiya hake lafsali ko kani marabulu o konana wa uga kulu ni sigira nyema ukanga nyanyi fakata se maduguluma Prokrobena sigisenga wasa ka tungana ke ma ba kele kulu ka sigingana bamako konnana yani avril kalo klinan che samba fla ani mwani sabah kuna fani koni dira ka bo au conseil des maliens de l'extérieur ale ma kon fe ka fara uka ya ira ka foko dugukulu yere minkera turki jamanaka uka segasgalu uko fe ko malien foi o maye ala benga sebe o la waliali o konite ka sirasoro san konoto o teganobla o kofe mécanisme opérationnel de coordination ko e a sababu do e mimika balando benga sebe o konna o kum konna na sa kuludo konitara nya do ku filaye kidale marabolo olu konna la politique ko do mo konya ira ka fo ko fanflen konni kaka ngasi ka fo ke jelian o konnana Ursiga bursi medi mali kalando ma ko dobina farahu akeka habina bo bisaba ani durula ka tafo kemefla ani bikonoto ake o koninka ni minisirika kuma ye mime uni jamana wero o koyena boche no de Sergei Lavrov aka tama kunchelila mali konana aira ka fo ko kuma nyogonya wero lu koninkera jamana flenche bara olula hodobe talike dukolo na folo energy fokata se bulmafion ani seneke ko uluma Nya sam gwan ani fly famille livre fere la doye ka bo franci dukolo o ka ale koni ya buluda ka damne février kalo kle woro fokata se a kle shegima ko san ko ka ke domi kona la sa mauma kan ka telefoni olu koni nabara ni doyin koni be ka laina maya ka soro maw koni u delunu telefoni labara li ola sigida jatemne ke law fota fara keneya mawka olu koni ya ida ka foko telefoni labara ko jugya abena ni kololo chama mawka haramadiya olu konna na mawka fola ko ka telefoni to ko o ka gelen do ira ida ka foko ka telefoni to ko e ko no kombai anna soro telefoni koni kuma nyonya o no ya mawni anche barisa ibise kito jamana doka ninga mawore soro ula wa telefoni sababu ya la sa maukon mi kuna foni ya ulu soro ube ni tonja fen chama o soro nga sociologue do ka fola ula ira ka fo ko ni nafa bela jelena nga telefoni koni yefinye chama bla mauka haramadiyan ulula Mali Kunafan TV direction commerciale mawbi awla dunia ka fo mamun wi no na be fe aga firfon uluka la ko don walma aka chage do awi nega jursira o bamba e gana o kon nga Mali Kunafan jamana jabo ni me dansi ke bi bamna Kunafan na amafoko o kambe ncien wakati were